توكلت على الله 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 وينبوني بدي فما أعلم توكلت على الله جونجي جيجي سمعت لما صلى توكلت على الله وكم جيجي ديك فما علي توكلت على الله دليل فما على دوئي توكلت على الله على جينو دبا فما على دوئي توكلت على الله أنا مديونا فما على دوئي توكلت على الله دني فمتيكي دلي ما صدوئي توكلت an filɛbagaw ani an lamɛnbagaw cɛw ani muso Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye juma ye tubabukalo tile 16 février kalo an bɛ ale la san 2024 min ye sungaloma kɔnɔ ale tile 6 o ye bi ye an bɛ dugawu kɛ ala k'an ka bato kɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ juma ala k'a timoko ɲuman da ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma sini kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'a dan bɛɛ lajɛlen ma ala ka garisɛgɛw foni bato minnu n'an bɛna olu kɛ bi jumadonya in na ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ mama dɔnko bɛ ala ma dogo tɛ yen n'i ye min kɛ i bɛ sara ni o de ye diɲɛlatigɛ maaninfinw bɛna olu b'u ta kɛ ka taa nka min ye jamanaw ye olu bɛ to yen fɛn o fɛn n'a bɛ sigi mɔgɔw kama n'a ma sigi u kunkan a bɛ kɛ u kunkan ko ye degun ani laɲini olu sabatitɔ olu ka gɛrɛ ɲɔgɔn fɛ nka hakili sigi o de b'a to ko caman bɛ se ka nɔgɔya ni maa min ye miiri jate minɛ k'o bɛ se ka ɲɔ kɛ dulɔ ye i kan k'a dɔn k'a fɔ fana ko fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ to misɛnya la fo ala ka masaya setigi an b'a ɲini a fɛ a ka juma in timɛ ko ɲuman di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma amara diɲɛ man kɛnɛ dutigiw bɔra dutigiya la diɲɛ in kɔnɔya la musow kɛra dutigiw ye denw bɔra ba la barika tɛ yen tuguni taabolo nabolo ko minnu ka ɲi cogoya minnu na olu bɛɛ lajɛlen y'u siraw bila musow ka musow kanu cɛw ka cɛw kanu o bɛ ka san sɔrɔ suko ani dugusajɛ cɛ kɔngɔ o bɛ ka na don o don an b'an yɛrɛ ɲininka politiki fɛɛrɛw ye mun ye anw ye an ka jamana kɔnɔ saraw ti labɔli kɛ hali baganw u ta fila ni cɛtigɛ anw ka nin waati in na an ka taabolo an ka nabolo an ka adamadenyaw bɛɛ lajɛlen bɛ ka don galama na min ye kasobonw ye o bɛ ka fa o ti ka maa waaju k'a fɔ ko hakilisigi ka kɛ basigi ka kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko degun min bɛ yen k'an ka se ka an yɛrɛ miiri suyɛni namara hali kanu o kɛlen don jago ye bi sabula kanu ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn kanu fu la tuguni ni fɛn t'i kun e sen tɛ foyi la nkalon bayɛlɛmalen don min ye nkalon ye ale kɛlen don ka san sɔrɔ maa minnu bɛ bi ni olu kɔni tɛ se ka fosi kɛ foyi ɲɛnabɔ u yɛrɛ ye ko ɲɛmaaya bɛ olu de bolo min ye tiɲɛ ye la baara tilennenya laadiriya o bɛɛ lajɛlen dalen don ngalama na nin waati in na k'a sababu kɛ mun ye diɲɛ man kɛnɛ nka diɲɛ ma tunu diɲɛ na diɲɛ kɔnɔ maaw de kan ka wuli k'u jɔ k'u cɛ siri ka baara kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko bi bɛ yen nka a bɔra kunun de la o kunun in an bɛ se ka an sinsin o kan an ka tabiyaw tununnen don an na ekɔlisow olu yɛlɛmana ka kɛ ko wɛrɛ ye an tɛ min ɲɛdɔn bɛɛ lajɛlen kalanna yɔrɔ min maaw y'u kɔ don o la ka taa kɛnyɛrɛye sigi bɛɛ k'i yɛrɛ maa si maa tɛ maa la tuguni o kɛlen don ka sigi k'o gɛlɛya an bolo yɔrɔ caman na tiɲɛ o bayɛlɛmalen nkalon o donnen don galama na danaya ni laadiriya tilennenya ka baara kɛ tiɲɛ kan ka faso kanu don i la o bɛ dɔgɔya su ani dugusajɛ cɛ denw bɛ kasi la baw kamana guwanen faw t'a dɔn u b'a kɛ cogo di kɔgɔjiw ni baw olu bɛ ka ban ka kalaya ka kɛ fɛn wɛrɛ an bolo forow kungow u bɛɛ lajɛlen bɛ ka tunu kelen kelen an ka taabolo an ka tabiyaw an y'an kɔ don la k'an ɲɛsin minnu ma olu tɛ ka se ka mago ɲɛ an ye an kɛra gɔn kelennabilaw ye min ye kɔnɔtɛ wara tɛ o bolodalen don diɲɛ kɔnɔna na bi diɲɛ man kɛnɛ diɲɛ jɔrɔ bɛ an na diɲɛ bɛ bɔ min ka taa min maa jumɛn bɛ yen olu bɛna diɲɛ kisi
munumunu cɛsiri k'a dɔn k'a fɔ ko foyi tɛ maanifin yɛrɛ bɔ an k'an jija min ye balawu ye ba donnen don o la bi min ye sitanɛ ye o kɔkɔrɔma donnen don bi min ye siyakow ye o yangalen don sanfɛ bi min ye diinɛkow ye o ɲaaminen don bi min ye taabolokow ye faamuya tɛ ka k'o la bɛɛ bɛ k'a sama ka t'i ka fan fɛ n'an tora nin na hali ni diɲɛ man kɛnɛ an bɛ se k'an yɛrɛ kɛnɛya an bɛ se k'an jɔ an kolo la an bɛ se k'an ka jamana jɔ an bɛ se ka fɛn kɛ an yɛrɛ ye min ma an nafa k'a dɔn k'a fɔ ko anw bɛ yen maa wɛrɛw bɛ yen an ni maaw bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ nka an k'an ɲɛ filɛ an k'an kɔ filɛ an k'an kɛrɛ filɛ an k'a dɔn k'an bɛɛ cogo min maa tɔw fana bɛ ten cogo la n'i k'i ka danbe i k'i ka kunu i ka kunnasini o ɲɔgɔnna bɛ tɔw fana bolo amara bi ma to maa min kɔnɔ sini tɛ se ka to o kɔnɔ fiɲɛla fiyewu ala ka sababu ɲuman k'an ye nin ye an donkan ye diɲɛ de jɔrɔ b'an na bi an bɛna mun to an kɔ an bɛna mun fɔ an kɔ anw denw bɛna na anw minɛ cogo di anw sera ka mun kɛ fɔnkɔ ɲɔgɔn kɔ duw bɛ ci balimayaw bɛ ci sinjiyaw bɛ ci an ka miiri maa dɔw de y'a to na anw ye bi sɔrɔ anw fana k'a to dɔw fana ka lafiya sini bi maa gan o ka fisa n'o ye nka namara nkalontigɛ ŋanamu o de ɲɔ ɲɛlen don faama ti fantan lamɛn faama talaka ti lamɛn kiiritigɛ yɔrɔ kɛlen don maaw sagokɛ yɔrɔ ye fɛn bɛ minnu bolo fantanw ta y'ala kamana gan ye k'an k'an sigi k'a bɛ ɲɛnabɔ nka diɲɛ man kɛnɛ dɛ sɔgɔmada in na dire in n'a lamini maaw amara olu ni kamana gan wulilen don an tɛ sunkalo mangɔnɔ na nin ye wa terroriste minnu bɛ olu dala ye olu ko ka jaga bɔ dire gundam ɲafunge ka taa se fo aka ninnu ma yuwaru tɛnɛnkun nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko u ye baganw k'u ka jaga bɔ baganw de la sisan malo ta banna wa ko maa tɛ min bɛ olu kisi dɛ olu kɔni olu ye kule sugu bɛɛ kɛ yaasa u bɛ se ka kisi cogo min ɲɔnɔ mara la dogofirikaw fɛ yen yɔrɔ caman na bi maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ lakana bɛna na s'u ma don min nka a mara finitigiw olu n'u ka fɛɛrɛ don olu n'u ka baara kɛcogo don u n'u ka ko faamuya cogo don nin waati laban in na an y'a ye k'a fɔ u donna ɲɔnɔ kɔnɔna na u bɛ ka na jamana in ka bon bɛɛ lajɛlen bolo b'i kun bɛɛ ko ko a ta ka ɲɛnabɔ wa min ye gijokaw ye olu kɔni sigilen don alama kɔnɔ aka yuwaru ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni jɛra n'a ye sa o faama tɛ yen mɛri tɛ yen dugutigi tɛ yen bɛɛ bolilen don amara jɔn bɛna maaw kisi dugudenw yɛrɛ fana sɔnna a ma yanni waati dɔ kuma cɛ nka finitigiw kɔni ye layidu di baara min bɛ sen na a bɛ se mali fan bɛɛ a sumayara o a jɛyara o a teliyara fan dɔw fɛ o bɛɛ lajɛlen bɛna n'a sɔrɔ ni an bɔra yen a mara ko daba naani jenina dɛ bitigi 30 n'a kunkanfɛ ko tasuma taara ni olu ye a mara an bɛna na kuma daba naani kan o an bɛna na kuma suguba kan an bɛna na kuma bamakɔ yɔrɔ caman de kan n'an donna yɔrɔ min don min nin ka kan wala an b'a ɲɛfɔ sinon n'i ye daba naani sigi cogo lajɛ garisigɛ bɛ yen dɛ nka ni maa min taara tuuri cɛ n'i ye énergie directeur i bɛ masaya segin ala ma dɛ courant de kan ka organiser sunkalo mangɔnɔ commerçant ka bitigi jeninen kuma ka ca dɛ ala ka hakili ɲuman d'an ma kunun ko école nationale de police kɔnɔna na o tɔgɔ dalen don amadu ture n'u b'a wele ko gandi min ye polisilakaw olu ka commissaire 19e promotion 19 na o commissaire kalandenw olu tilara kalan na jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goyita ye ale tun bɛ o ko in kɛnɛ kan ale kɛrɛfɛ Maliki Jaw o tun bɛ yen ministre min bɛ yen n'o bɛ lakanako kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye général de brigade Dawudo Ali Mohamedini ale tun bɛ yen faso ka calatigɛ jɛkulu ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen
Barou kɛlɛtigi n'o ye Umar Jara ye chef d'état-major de l'armée ale fana tun bɛ yen minisiriso min bɛ sɔrɔdasiw ka ko kunna olu fana ka bolofaraw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen lasigidenw ka taa se Bamako ale gouverneur ma ale ni commune 3 maire ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ yen sa ko min ye école in ye n'o ye polisiw ka kalanso in ye ko a maaw bɛɛ lajɛlen selen a kɔnɔ tuma min Sori Ibrahima Sidibe ale ye bisimilali kɛ k'a fɔ dunanw ma k'u danga na ka sɔrɔ ka bɔ o la tuma min ka min ye maa minnu ye kalan kɛ kalanden ninnu kunna n'o ye commissaire kura ninnu ye a ye foli kɛ o ye o kɔfɛ sa u ka sɔrɔ k'a jira k'a fɔ ko min ye polisiw ka bɔko 19 min filɛ nin ye ko maa 300 amara ani 69 ko o de b'a kɔnɔna na min ye cɛlakaw ye olu ye 300 ani 13 ye musolakaw ye 56 ye u y'a jira k'a fɔ ko min ye maa minnu bɔlen filɛ nin ye olu u ka kulu tɔgɔ a dara lieutenant colonel Cɛkoro Bagayogo la Cɛkoro ale tɛ maa dogolen ye polisi kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ ko min ye Emmanuel Kojo ye ale de ye bɛɛ lajɛlen dan kalanko in senfɛ u ka sɔrɔ ka u ka banderiw d'u ma min ye commissariat Masiru ye k'o bɛɛ lajɛlen d'u ma commissaire principal Issa Fɔnba ale ka sɔrɔ ka na sa maa min ni tɔgɔ dara la n'a bɛ f'o ma ko parrain de la promotion ale ka sɔrɔ ka na k'u bila u k'o kɛ dɔnkili min bɛ yen n'u y'o ta o dɔnkili k'u y'u ka dɔnkili tɔgɔ da Asimila ka kɛ ni jamana kisini ni jamana tangali ye o bɔlen kɔfɛ sa commissaire général de brigade de police Suleiman Traoré n'ale polisi directeur général ye ale fana ye kuma ta a ko k'a bɛ waleɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma jamana ɲɛmaa minnu y'a to ni nin kɛnɛ in sera ka sigi ni nin kalan in sera ka kɛ ni polisi ninnu kunna u y'a jira fana k'a fɔ ko min ye maa mafalen min ye n'o taara polisiw fɛ k'u tɔgɔ da na n'o ye lieutenant colonel Alama hinɛ na Cɛkoro Bagayogo ye k'ale ye polisi directeur kɛ k'a daminɛ san 1968 ka n'a bila san 1978 maa si ma deli k'o ɲɔgɔnna kɛ polisi directeur la wa bolofara fɛn fɛn bɛ polisi kɔnɔna na école de polisi fara tɔw kan ale de y'u caman sigi sen kan Cɛkoro ko min ye a ka baaraw ye ko a k'an ka fo ko k'a dɔn a ye Amara nin diyara ne ye kosɛbɛ parce que Cɛkoro polisi la histoire la a tɔgɔ tɛ se ka bɔ a la cogo si la a ye baara ɲuman caman de kɛ baara ɲuman caman a y'o de kɛ an bɛ ɲɛmɔgɔw ye nin tali min kɛ nin an b'u fo polisi directeur général ko u bɛ waleɲuman dɔn fana kɛ ka ɲɛsin jamanakuntigi ma ale min y'u dɛmɛ an'u ka ministre n'o ye Dawudu ye maa o maa bɛ yen n'o y'a to nin kalan in sera ka kɛ nin kalanden ninnu kunna n'o ye commissaire kuraw ye k'a bɛ olu bɛɛ lajɛlen fo o bɔlen kɔ yen sa u ka sɔrɔ ka min ye commissaire ko ni Ala sɔnn'a ma u kan ka baara minnu kɛ olu dantigɛra u ye kalikasiyɛnw kana jamanakuntigi ɲɛkɔrɔ ka u kalikasiyɛnw u y'o kɛ ministre min bɛ yen sa n'o ye Dawudu ye a ko a bɛ jamanakuntigi fo n'o o ye chef suprême de l'armée ye o ka yamaruya de kɔnɔna na k'u sera ka nin baara ninnu bɛɛ kɛ min ye commissariat kuraw ye k'u sera ka olu dayɛlɛ polisiw o gendarme o zosufɛrɛw ni fɛnw ye k'u bɛɛ lajɛlen sera ka minɛn sɔrɔ ko wa fana ko ni Ala sɔnn'a ma ko min ye Mali ye k'a donni filɛ nin ye Kidal k'u ka polisiw bɛ yen min ye Kemasina polisiw bɛ yen Yoroso Kolokani Yelemani ko wa ko ni Ala sɔnn'a ma ko don nataw la fana ko u bɛna dɔw bila ka taa tesalitikaw fɛ yen ko yaasa baaraw ka se ka kɛ polisilakaw kan ka taa sigi yɔrɔ yɔrɔ la Mali dancɛw la k'u bɛna o baaraw fana bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan fo ka taa se Kidal Gao Tesalit Tombouctou Mopti Nioro du Sahel ka taa se Sikaso ma ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni mina na u ka polisiw sɔrɔ u ka dancɛw bɛɛ lajɛlen na min ye polisi directeur général ye ale ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin Dawudu ma k'a fɔ ko a ye baara min kɛ yaasa u ka se ka nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan jamanakuntigi Asimi Goyita ale fana ye laseli kɛ k'a jira k'a fɔ ko u ye maa min lakodɔn nin ye k'o diyara ale kosɛbɛ k'a bɛ polisiw fo ko sabula min ye Cɛkoro ye a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ polisiw olu ka ko hukumu kɔnɔna na Amara ko yanni k'u kɔ don ɲɔgɔn na ko défilé kɛra yen de sa ko polisiw ye démonstration kɛ e kun kan y'o kɛnɛ kan dɛ i kun bɛ to imagew ta ka na an k'u u bɛ s'o la dɛ kelen u ka défilé ka di Idemia i b'o dɔn a olu de tun y'an ka donnew minɛ donnew minɛlen kɔfɛ sisan u b'a la de ko Mali ye baara min kɛ nin ye ta k'a ka donnew sɔrɔ k'o tɛ koba ye anw k'u ma ni koba tɛ munna olu y'a datugu k'u ban k'a di Mali ma ni koba tɛ munna olu ko ka CFA wari miliyari 6 di u ma
ni koba tɛ Amara munna a minɛlen kɔfɛ olu bɛ ka wuli k'a fɔ ko piratage de kɛra sisan tuguni ka tila k'a fɔ ko koba tɛ nka an kɔni bɛ min ɲini ɲɛmaaw fɛ baara in a jara jamanaden caman ye a ye maa caman nisɔndiya yaasa a ka se ka kɛ ka ɲɛ baara tɔ ka se ka dafa waliya minnu bɛna na kɛ jamana in kɔnɔna na ni papier ko la u k'o jija Amara a ka kɛ ka ɲɛ o de la ministre min bɛ ministre de l'administration territoriale k'a b'a da malidenw bɛɛ lajɛlen tulo kan ko k'a f'u ɲɛna ko min ye baara min tun bɛ kɛ n'o o ye enrôlement ye ka t'i tɔgɔ sɛbɛn biométrie la k'a baara daminɛna fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko sisan ko fɛɛrɛ min sigira sen kan o ye malikura biométrie ye ko malikura biométrie sa ko o kɔni b'a to min ye araveki donnew ye olu mun baaraw sigira sen kan jamanakuntigi yɛrɛ fɛ ko bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔna na ko bɛɛ bɛ se ka t'i tɔgɔ sɛbɛn bɛɛ bɛ se ka t'i ka sɛbɛnw lajɛ k'u b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ fana ko min ye CTD kɔnɔna na ye ko fɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw sigilen don ye maa minnu b'a fɛ fana k'u ka numéro d'identification sɔrɔ ani fana minnu b'a fɛ ka taa dugutaw ni fɛnw na k'u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa yen fana ka se ka taa u ka araveki donnew ka t'olu lajɛ Amara u k'u jija yurugu kana k'a la dɛ parce que maliyɛnw kɔntanna nin ko in na cogo min u k'a to fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ ka tigɛ a ka kɛ jɛlenya ani tilennenya kan énergie maaw u ko nin waati laban in kurantigɛw ninnu juguyara kosɛbɛ ni maaw kun y'u bolo fila da u kun ka ɲininkali kɛ n'o y'a sɔrɔ kuran bɛ yen k'o kun kɛra citerne de bloqueli ko ye ka bɔ jamana kɔkan ka na olu mago bɛ se citerne ma 40 ka taa se 50 ma tile kɔnɔ 2 ɲɔgɔnna ka taa se 3 ma o de tun bɛ se ka don wa ko min ye taji ko ye fana ko gɛlɛyaba kun yera a la nka ko baara mun bɛ sen na bi énergie yɛrɛ kɔnɔna na yaasa ka o da maaw tulo kan u ka citerne 200 o de kan ka na ka bɔ Niger k'o bɛ sira la ka nale u y'a yira k'a fɔ k'a sera Wagadugukaw fɛ yen o mana tɛmɛ ka bɔ yen Mali kun ye taji min san Irisilakaw fɛ k'o taji fana bɛna na tɛmɛ Lome fɛ sabula a yira k'a fɔ ko min ye Konakirikaw fɛ yen n'o o port ka surun an na ko olu ka tasuma jeni kɛra olu yɛrɛ ka port la o y'a to olu kɔni tɛ se ka an ka tajiw kunbɛn tuguni donc jamana ɲɛmɔgɔ taara ɲini Togokaw de fɛ olu kɔni sɔnna ko an ka tajiw ka bɔ yen k'o ye fɛɛrɛ fila u ye telimanw na u bɛna na minnu sigi sen kan yaasa ka se ka sunkalo ale kunbɛn baaraw ka se ka kɛ maaw ka lafiya énergie mɔgɔw ka fɔ la ko mois de mars kɔnɔna na u kan ka baara belebeleba dɔw kɛ o baara belebeleba bɛ tali kɛ mun na o ye ka centrale solaire sigi ka bɔ tajiko la k'a kɛ tileko ye o centrale fɔlɔ ko irisiw de bɛna na o jɔ Safokaw fɛ yen filanan Sinikaw bɛna na o jɔ Bugunikaw fɛ yen min ye Arabi Saoudite ta ye o kan ka dɔ Cagadugukaw fɛ yen ko bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ Selenge baraji k'u bɛna na o larawuliw kɛ ani fana ko Mali k'a ye hakɛ dɔ sɔrɔ manantali ka fara a ka kɔrɔlen kan yaasa a bɛ se ka ɲɛ cogo min na OMVS ale ka hukumu kɔnɔna na ko n'Ala sɔnna ma samedi nata minisiri minnu bɛ AES kɔnɔna na Mali Burkina Niger k'olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Niger yaasa Niger ka taji o nali o bɛ se ka nɔgɔya cogo min o jamanaw ma wa fana ko o kɛnɛ in kan yen k'u kan ka baara dɔ sigi sen kan centrale solaire jamana 3 in tɔgɔ la ko a bɛna na kɛ Nigerkaw fɛ yen a kɛkun ye min ye Niger tile de barika ka bon kosɛbɛ wa Niger ye baara caman kɛ a la min kɛlen no taare ni waati na ni ye kibaruyaw ye an ye mun sɔrɔ énergie maaw bolo ka kɛ kalanko ma école karamɔgɔ 600 Bafulabekaw fɛ yen contrôle physique kɛra olu de la ka taa lajɛ n'o y'a sɔrɔ u bɛ yen n'o y'a sɔrɔ u bɛ baara la ko vérification bɛɛ lajɛlen kɛra a yira k'a fɔ ko école karamɔgɔ min kɔni bɛ yen o ye 600 ye Bafulabe ale marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko école karamɔgɔ ninnu ko k'a fɔ ko école karamɔgɔ minnu bɛ yen ko u tɛ yen walima ko dɔw b'u sara ta ko bien ko mɔgɔ dɔw bɛ yen ko jamana bɛ ka musaka di ko mission in taara o bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ k'i bolo da o kan Usubijanakaw fɛ yen kilomɛtiri 100 Bafulabe ni ɲɔgɔn cɛ k'u y'a sɔrɔ école karamɔgɔ min bɛ yen ko o bɛ taa se 300 ɲɔgɔnna ma minnu bɛ ka baara kɛ wa fana ko k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko nin waati laban in na jamana bɛ k'a fɔ k'a bɛ ka musaka mun don ka nin baara ninnu kɛ k'a sɛgɛsɛgɛliw kan ka to senna fan bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa ka dɔn k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ maaw bɛ baara la u sigilen n'u sigiyɔrɔ la Sikasokaw fɛ yen olu ka dugu min bɛ yen n'o ye Dandereso ye écoleden 800 ɲɔgɔnna 400 ɲɔgɔnna olu de tɛ ka taa kalan na bi u ka écoliso 5 olu kɔni u ka Sikaso kapu kɔnɔna na k'o bɛɛ lajɛlen datugulen don k'a sababuya kɛ bamanci wɛrɛ ni jigawale kɛbaaw ye kapu mɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko Dandereso yɛrɛ kɔni jɔrɔlenba de don sabula écoliso in datugula min ye écoleden 456 ye
olu kɔni kun bɛ ekɔliso nu olu bɛɛ lajɛlen bilalen no kare kɔnɔna na kibaruya in kɔni dira min ye akademi ɲɛmaaw fɛ k'u ye kibaruya bila ka taa fana nin kalo in tile 14 jɛrɛ dɔ senfɛ jɛrɛ min kɛlen don yaasa ekɔlisow bɛ se ka lakisi cogo min na Sikaso ka olu fɛ yen Kulukoro min ye gafe dɔ ye sɛnɛko ta kan ko o yirala ekɔlidenw na Katibugukaw fɛ yen bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko an ka jamana kɔni tɛ se ka taa sɛnɛ kɔ fiyewu min ye Kasum Denɔ ye n'ale ye ministre de l'agriculture kɔrɔ ye sɛnɛ ministre kɔrɔ ale kɔni ye livre in fasiri k'a dilan ka taa yira IPR kalandenw na baara min bɛ se ka kɛ sɔrɔ min bɛ se ka kɛ min ye sɛnɛko ta nasira fɛ maaw bɛ se k'u fara ɲɔgɔn kan cogo min na a ye nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ maa 500 ɲɔgɔnna min ye ekɔlidenw ye ko olu kɔni yera ko in kɛnɛ kan u ye kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen lamɛn livre in ko a yirala u la AES jamanaw olu bɛ lajɛ la Burkinakaw fɛ yen baaraw olu daminɛna kunungo ko baaraw ninnu kɛnɛ kan sa u kɔni y'a yira k'a fɔ jamana ninnu bɛɛ lajɛlen n'u ka maafalenw de taara ministrew caman Mali fan fɛ sa min ye je le répète ye ale n'o ye colonel Ablaye Mayiga ale ye ko ɲɛmaa ye Ablaye Diop bɛ yen ka taa se Sadio Kamara ma ministre min bɛ dugujukɔrɔ nafa ko kunna ministre min bɛ maliden minnu bɛ kɔ ka ko kunna olu bɛɛ lajɛlen bɛ nin ko in kɛnɛ kan yaasa baara ninnu bɛ se ka kɛ cogo min ko min ye ɲɛmaaw ye n'o ye chef de délégation ye k'u kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ sa u kɔni y'a yira k'a fɔ ko AES bɛ ka baaraba min kɛ Ninjuguwale ni Bamancawale kɛbaaw la u y'o foli kɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka sigi sɛbɛn min bɛ se ka bila sen kan sariyako ta nasira fɛ k'u ka kumaw ye talikow la kuma fanba kɔni ye tali kɛ min na sa o ye k'a fɔ jamana ɲɛmaa ninnu sera ka hakilina minnu sɔrɔ k'a fɔ k'u ka bɔ CEDEAO kɔnɔna na k'u ka bɔli CEDEAO kɔnɔna na k'o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi k'o kɛ kun ye jamanadenw olu ka laɲini k'o de kɛ k'o de la ko olu y'o ta ko wa ko kabini u bɔra CEDEAO kɔnɔna na bi ko min ye diɲɛmaa ye u bɛ k'u lamɛn u bɛ k'u lajɛ yaasa u ka baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na ko k'a fɔ ko ka segin kɔ CEDEAO ko la k'o kuma banna pewu k'olu kɔni ɲɛsinnen don min ma sisan sa o ye ka sɔrɔ yiriwali baaraw bila sen kan ka sariyakisɛw sigi sen kan ko sabula olu ta ye confédération de ye confédération kɔrɔ jamana bɛɛ lajɛlen ka jamanaya ko b'i bolo nka min ye a ko taabolo ye kalataw ni fɛnw kɛcogo la bɛɛ lajɛlen bɛ bɛɛ bolo nka baara belebelew yiriwali ta nasira kɛlɛkow ta nasira fo ka taa se jamana ninnu lakanali ma u bɛna sariyaw de sigi o la yaasa ka ko in gili don kosɛbɛ yaasa min ye baara nataw ye olu bɛ se ka kɛ ko Wagadugu baara in a sen fɛ fana u ye sɔnni sigi min kan o ye kunnafonidi ye ko min ye AES ye a kunnafoni dicogo ko fo k'a yɛlɛma yaasa ka se k'a to jamanadenw ka bɔ a kow bɛɛ lajɛlen kalama ka bɔ dibidibinin na sabula bi ko min ye jamana in ye dɛmɛbagaw fana bɛ a jamana saba bɛɛ lajɛlen na ko AES ko n'Ala sɔnna a ma k'a bɛna kɛ kɛnɛ ye kɛnɛ min bɛna kɛ sababu ye maaw bɛna farafinna bonya u bɛna farafinna tɔbɔtɔ ka kɛɲɛ ni jamana ninnu bɛɛ lajɛlen ka kuntilennaw n'u ka wulikajɔw ye yanni u ka tila u ka baara tako filanan na u taara Ibrahim Traoré fɛ yen n'o o ye Burkina faama ye ka taa ale fana kuma ɲɔgɔnya o n'ale masalala o senfɛ ale fana ye bilasirali kɛ ka jamanakuntigiw ka kibaruyaw da o tulo kan min ye nin ɲɛnajɛ in ye Amara ni nin kun cɛra tuma min ko jamanakuntigiw kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ anw fɛ yan o don kɔni ma fɔ fɔlɔ parce que ministre mana tila olu b'u ka déclaration kɛ bi n'o déclaration banna tuma min jamana ɲɛmaaw olu ta o date bɛ sɔrɔ ka fɔ Coupe d'Afrique banna Maroc ta o bɛ ka labɛn ko tour préliminaire olu kan ka daminɛ nin kalo in tile 18 ka taa bila a tile 26 la n'o bɔra yen sa don filanan n'a bɛ fɔ ma deuxième journée o fana bɛ daminɛ septembre kalo tile fɔlɔ la ka taa bila a tile 10 na min ye troisième journée sa o bɛ daminɛ octobre kalo tile 3 ka taa bila a tile 15 la min ye a 5e journée ni 6e journée sa olu kɔni bɛ kɛ min ye novembre kalo tile 11 ka taa bila tile 19 na ko o baaraw olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ polu yɛrɛ ni fɛnw kan ka dégager n'Ala sɔnna ma na tila k'o da mɔgɔw tulo kan FIFA ale ka jɔyɔrɔ ko la u y'a yira k'a fɔ ko Maroc de ye gale farafinna jamanaw la ka Senegal da o kan Nigeria, Egypte, Côte d'Ivoire, Tunisie, Algérie, Mali ye jɔyɔrɔ 8nan ye Cameroun ye 9nan ye min ye Afrique du Sud ye ale ye 10nan ye Amara an jɔyɔrɔ ka ɲi dɛ anw tɛ top 10 la kalo tɛmɛnen na donc an bɛ dugawu kɛ n'Ala n'a kira sɔnna ma kibaruya wɛrɛ minnu n'an y'olu sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 18 an nana ka na o da maaw tulo kan k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn sabula solika wuli a ma nɔgɔ nka dɔɔni don dɔɔni tɛ tɔ to ko fosi la Ala k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛ ka d'a ma Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sababu ɲuman kɛ Ala k'an ka bato kɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ. توكلوا على الله
tawakkalitu ala Allah jongi jigi simme fama ala Allah tawakkalitu ala Allah ala dunga sunni kuna dashi tuko tawakkalitu ala Allah alamani soche kuna dashi tuko tawakkalitu ala Allah adama dumi so katlaki kuna da